n'a fɔra ko ne kamalenkɔrɔ belebeleba ye lajɛ ko ne yɛrɛ bɛ dɛsɛ n ka kisɔngɔ kɔrɔ est-ce que o tɛ se ka faamuya sa dugu in kɔnɔ yan ne de ye tasa ye ne de ɲɔgɔn tɛ yen n'a fɔra ko ne yɛrɛ bɛ dɛsɛ n ka kisɔngɔ kɔrɔ est-ce que aw bɛ taa la mais fo k'a kɛ n ka gawakɛ dɔw bɛ yen i jɔ n bɛ taa lajɛ n bɛ taa tapa ne kɔni tɛ se ka to tan non jamais n bɛ na sisan. Tigi. Ouais, tennis au dia. Sinon. Ay ne habité di ma fi day kon problème koy tala ya fa voilà ne ya ko ne habité di ma problème koy tala ne habité di ma ya fa voilà ah te afle ci ata te mi yame problème koy tala wallahi mako bele fa ko ni mako nyana mandi wallahi ala ay ko ni ma koy de fam wallahi mako bele ba ko ni bina daro ba foti ha ala ke ne habité fere yana wallahi ne ate juru soro yam ha na para ko ne habité ta ka je mati e da wo abi nyene bo ha Digi ku jara tuguni tene siguro dia shino ay sino foi wo e ko woni abo amena problème ko atala ya pam wallahi ne nana te ko ni ne abati ma ya famwa problème ko itala wallahi awo ko bele ba ko ni ne ay nyesire e ma ko ni problème ita fe fo yibate da ma ya fam problème fo atala e ko bele ba ko alage ne ma ko de jatimina amaine ya famwa batiye digi yera flane ni yere wari nyene ma atala ni ci ya flane abena sino ko ni ne ma ke adabla ko ni wallahi ne ara abe bi da sabana ko na na ne abe bere ni wallahi problème yera tala wallahi ne ama bere ni doro ni abe ne bi ko wallahi ha ile ne abita da sa don no be abe na wallahi sino ko ni na ko ni na ko sino ne ba fo mu wallahi ne ababo sino abe ne bi yan wallahi problème ko ya tala ne abita e abadi ne majula ha bama ko mali bele ba may wallahi sejiyere ko na ati may wallahi sejiyere ati may ya ma problème wala ne ya abanya ni ko ni ko abala voilà ne habita nyini quoi sinon ne amata mo nyini doro sécurité amay ni abine bien wala problème ne habita nyini sinon vera na ne abada be voilà mali ma yedi do ya fam voilà sisa ne abi mun fiye sisa iba kalama comme ne atara e nofe e fana mako belwele badu ya famu voilà mako belwele badu abe nani abi nani eri ne la anaona abi na ko sino ai ne ka tebe mi wallahi ne rabe mun soro wallahi ne te fo soro ai ne ka tebe mi ne ama fere nyini goni abi ne paka de wallahi non ya da voilà sisa abi mun ke ibi do comptoir ma ya famu nana ala soli doro abe na ya famu ibi do comptoir na doro ibe boya fa mo voilà e bi do comptoir bi mo wow voilà ça ngone problème atala wallahi na ko ni ne abe mun ko ne abado wallahi ay do kala te ngol ne ka pitigi be bi na cheno ha tino ere atala te kele bi dorme saba ibo soro tino
dongo de abina sino ebina sino sino ay doge de okay ana bi ko ne ibine soro yan wallahi Tigi ke dugu jɛra tugun dɛ dugu jɛra te ni sukoro sino terikɛ sino sino n bɛ taa so kɛ terikɛ n'a nana siɲɛ wɛrɛ i b'a fɔ n ye n bɛ mun f'i ye a ɲɛna ne ma bi dɛ wallahi i y'a ye nin kɔni diɲɛ don o don a bɛ na nin de kɛ diɲɛ don o don a ye te mun minɛ a ka taa ni te mulu kɛmɛ ye hali sini n'a nana n wele problème foyi t'a la wallahi a ye ne sauvé bi dɛ wallahi problème foyi t'a la ne y'a bɛ fɔ kosɛbɛ i y'a faamu wallahi ne y'a b'i wele awɔ merci beaucoup ala k'i sara oh voilà tino kɔrɔbɔrɔ bitigi ne a bɛ kɔrɔbɔrɔ bitigi e ni ala cɛ jumɛn de bɛ sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ bitigi la k'e bɛ na dogo dɔ sinon bi taa ma filɛ nin ye sinon n bɛ taa so ala a taara so wallahi mɔgɔ m'a fɔ a ye o ja belebele a bɛ sira belebele Bamakɔ o tuma ne kɔni ne siranna Bamakɔ wallahi ne y'a bɛ don bitigi kɔnɔ